sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw ni ye tabale kɛnɛ sigilen ye a y'aw bisimila. Aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw bɛna tali kɛ Mali dɔnkilidala ŋana Salifo Keita ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ Mali wasabulon kɔnɔ. An bɛna o kun walawala aw ye kunnafoni daminɛ na. Binkani wale min kɛla dɔgɔkun laban in na dugu min bɛ wele ko Bodio Bandiangara mara la Mali cɛmancɛ bolo la min yɛrɛ senfɛ maa 17 o nin tola a la ni waati in na a dugudenw kɔni bɛ ka wele bila Mali ɲɛmaaw ma. Jama bɔra ka cari kosɛbɛ place de la concertation kɛnɛba sanfɛ Ɲame ni o ɲɛsinen bɛ député bulonba ma. Niger jamana na ɲangili min benen don a jamana kan o kɔlɔlɔw o bɛ ka ye jamanadenw fɛ. Sili min ye kunadiya ani basigi adamaden ye diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara. Ameriki jamana kɔkanko dɔnbaga ka fɔ la ko hali bi a jigi b'a kan ko fanga dafiri gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔ ko nɔgɔya bɛna don o koɲaw la. O siratigɛ la min ye Nigeria jamanakuntigi ye Tinubu ale y'a yira ko kumaɲɔgɔnya ko de ye fɛrɛ ɲuman ye yaasa ka Niger bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla maliden dɔw bun'u ka jɔrɔnakow fɔ an ye. A y'aw bisimila bi tala ɲɛbilaw de ye ninnu ye. An balimaw aw ni sɔgɔma bi ye araba ye uti kalo o tile 9 san 2023 aw dɔn se VOA Bambara tabale kɛnɛ kɔnɔ. Mariam Kuyate ne de bɛna ni laseli kɛ aw ye ka bɛn sanga 30 ma. Maa 17 olu de nin tola jatigɛ walikɛlaw ka binkani jugu dɔ senfɛ. Maa caman fɛnɛ jogina a waliya yɛrɛ kɛla ni dɔgɔkun laban in na dugu min bɛ wele ko Bodio Bandiangara mara la Mali cɛmancɛ bolo la. Ka kɛɲɛni ni waleya jugu in kɔni ye a jugu kofɔlenw maaw olu kɔni wurilen bɛ ni waati in na ni ka wele bila Mali marabagaw ma. Mohamed Danyogo ka bɔ Bamako. Kari tɛmɛni bamancɛ wale gɛlɛman ba taara ka bɔjɔ sɛgɛrɛ bɔjɔ min n'a ni Bandiangara o ye kilo 15 ye. Yala bɛnkani yɛrɛ a kɛra cogo di? Seydou Tembine n'ale ye jinɛ dogon o kumalasila ye ale bɛ a da don o la. Bɔjɔ vraiment o nana wulada yan fan fɛ. Donc ka damina wulada fɛ fo ka taa se su fɛ. Donc ninnu ye dugu lamini dugu lakori. Donc maa 17 de bɔnna nin na. Donc dugu yɛrɛ wulila. O tun ye mini yɛrɛ déposé dɔw o bɔtɔ ko kɔnɔ dɔw yɛlɛla mini kan ka sa. O ye mɔgɔ filɛ Gani yɛrɛ ye mɔgɔ 5 de sara yen nɔ. Yani ni bɛnkani wale in yɛrɛ ka kɛ Usman Kasoge ka fɔ la n'ale ye bɔjɔ ka den ye ko u ka dugutigi mun ni tora nin ko in na ale kɔni tun taara fintigilakaw fɛ ka taa f'u ye k'a fɔ ko bɔjɔ kɔni Bamanciya yɛrɛ k'a fɔ ko donna nataw la ko u na bin dugu kan. Usman Kasoge a ye na dɛmɛ don an ma bɔjɔ bɛna attaquer an ka dugutigi min sara dugutigi in sara dɛ u y'a faga donc autorité y'a yira u kɔni a kɔni taara k'a ɲɛf'u ye u y'a yira k'u y'a mɛn. Ni binkani wale ninnu bɛ kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ Dana Abasagu n'o kɔni tun bɛ dugu la ka na olu ɲagannen don forow o lakanali la Ende Ombotimbe. Problème fana min ye Dana Abasagu de b'an ka yɔrɔ mais sisan cogo min na Dana Abasagu préoccupé don foro ninnu la parce que problème fana ni samiya sera u bɛ na tiɲɛni kɛ foro ninnu na donc Dana Abasagu fanba olu ka activité fanba ye sisan foro kɔnɔna de donc ils ont profité de ça u yɛrɛ ka fɔ la dugumɔgɔw ko plus de 300 terroristes 300 u nana dugu kɔnɔ. Mais faut la ouya damana Dana Abasagu tumbe o kɛra donc Dana Abasagu gɛn u taara Dana Abasagu taara foro la donc olu fait maintenant tu sais ici tous les mouvements de Dana Abasagu donc u nana donc tiɲɛli kɛ donc min ɲini gouvernement fɛ sisan vraiment u ka hakili to jamanadenw na. Bɛnkani wale ninnu fana kɛra sababu ye ka maa caman wuli ka bɔ u ka dugu la bɔjɔ dugu yɛrɛ o wulila wa maa minnu bɛ wuli ka bɔ u ka dugu la u caman u bɛna Bandiangara de kɔnɔ. Seydou Tembine an ka ale lamɛn o kan. Ni samiya fɛ bɛɛ bɛ taa foro la ni samiya dun tɛmɛna kan ni mɔgɔ ma se ka samiya kɛ ayiwa a bɛ kɛ famille a bɛ kɛ kɔngɔ ye mɔgɔw ma la. Bandiangara région dɔrɔn la dugu min wulila dan t'a la bi na ni sen donna Bandiangara population minnu wulila dugu wɛrɛ la ka na a ka ca bana si ye o la sa jinɛ dogon yɛrɛ ni wagati in na olu ye sɛbɛnfura bɔ
k'u dama kasi ani ka weleweleda ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ma Seydou Tɛmɛni. Le candidat est favorable. Vraiment gouvernement qui jija ka mɔgɔw lakana ka fɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que mɔgɔw ka se ka au moins u ka sɛnɛ kɛ, mɔgɔw ka se ka u ka bagan kɛ, mɔgɔw ka se ka u ka commerce kɛ quoi. Voilà, sinon an bɛ yɔrɔ min na bi gɛnna dogon an dusukun kamkamlen don. Bi araba mun kɔni ye uti kalo tile 9 ye Bajangara kɔnɔna la sifinakaw ani kulu wɛrɛw y'a yira k'a fɔ ko tagama b'u bolo, tagama min n'u bɛna ka jusumakasa ka o yira. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Nya la seli kɛ kunnafoni daminɛna Mali dɔnkilidalangana Salif Keita ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ Mali wasabulon kɔnɔ ni waati in na. A y'o laseli kɛ bataki dɔ senfɛ. Georges Atino ale bɛ o laseli kɛ an ye ka bɔ Bamako. Je viens par la présence de vous soumettre ma démission à compter. Ni dantigɛlikan in de fɛ a lasera Mali dɔnnatɛmɛ fanga sariya bulon CNT ɲɛma ani wasadenw ma k'a fɔ ko Salif Keita tɛna kɛ u dɔ ye bilen. Sabula Mali dɔnkilidalangana ye ale y'a latigɛ ka dan sigi a ka wasadenya la. Bataki mun kalanna CNT kɔnɔ o b'a ɲɛfɔ ko Salif Keita y'o latigɛ ta ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ hakilina dɔw ye, nka o hakilinaw kɔni olu ma perepere latigɛ bataki in kɔnɔ. Mofu ani Manju dɔnkili daba kɔni ale b'a ɲɛfɔ ko ka baara kɛ Mali ye CNT kɔnɔ ko kɛra kunnawoloba ye ale bolo, o yɛrɛ de kosɔn k'a bɛ foli lase CNT ɲɛmaaw ma. Fatouma Arbert ale ye blogueur ye ka bɔ Tombouctou. Ale fɛ Salif Keita kɔni bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ Mali ye ko ɲuman yɔrɔ wɛrɛ la mun tɛ CNT kɔnɔna ye. Salif Keita ka démission tiɲɛ yɛrɛ la a ma bari ne la du tout. Hali n'a y'a sɔrɔ Salif Keita ye régime militaire ka appui politique ye, n'u b'a fɛ a ka participer u ka fanga la, u kan ka bila yɔrɔ min a ka artisiya a ka taala a bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ o ye. Sinon assemblée tɛ a bila yɔrɔ ye, a ka baarakɛyɔrɔ tɛ. Salif Keita ka baarabila bataki in kɔni o sɛbɛnna nin y'a dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn ye. Salif Keita ale bɛ CNT kɔnɔ kabini a sigi waati san 2020 décembre kalo waati la. Sabula Salif Keita ka fara dɔnkilida kan a tun ye i yɛrɛ jira fana jamaw la malidenw na ka kɛɲɛ ni a ka jalakilikanw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga taabolo ma ani fana ka ɲɛsin Faransi ani Faransi ɲɛma Emmanuel Macron ma. O yɛrɛ de kosɔn a donni CNT kɔnɔ o ma kɛ balinakoba ye jama fanba fɛ. Jenebu Sidibe n'a bɛ wele ko Zena ale bɛ baara kɛ seko ani dɔnko la baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna n'o tɔgɔ ko Walaha. Ale fɛ Salif Keita sen bɔli CNT kɔni kɔnɔ o bɛna se ka dɔnkilidala in dɛmɛ kosɛbɛ k'i ɲɛsin seko ani dɔnko baara ma ko ɲuman. C'est une bonne chose parce que elle va permettre artistes à consacrer à arcano et donc la création parce que ni Salif Keita be CNT la ranto qui miri stratégie de développement on est là pour le secteur de la culture et de l'art ne fait donc des artistes donc la ka barayo et entrepreneur culturel ni et structure culturelle ou ka baradi et au lieu de bese ka barake secondongo konna ka se ka et stratégie ne font soro artiste quand à la création l'artiste est fait pour créer en fait c'est pourquoi l'artiste même a mago se manager manager parce que artiste est créateur voilà o ne ka aklina nga akani barabla koni o kuma charla kosebe bololo foroba kuma ro kan ye do ya lase ka foko Mali dɔnkilidalan kɔni ka ni barabla ka bɔ CNT kɔnɔ ko o balila olu la sabula kulu tun sigilen tɛ ni a ye dɔw fana lase ka fɔ ko nin ye latigɛ ɲumanba ye ko ale bɛ taa ɲɛ ka Mali sɔrɔsiw kɔni jukɔrɔma don do i n'a fɔ a delila ka kɛ cogo min na o b'a jira k'a fɔ ko bataki in kɔnɔna la ko Salif Keita ma mankan fosi kɔni kunnafoni lase wa o kɔni seereya fana ma da kɛnɛ kan. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.
Nigeria jamana kuntigi min yɛrɛ bɛ CEDEAO ɲɛma a ka miirinata la ko sigi ka fɔ ko de ye fɛɛrɛ ɲuman ye yaasa ka politiki ko gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔ ka o lasa. O laseli yɛrɛ kɛla kunu a ka kumalasela fɛ. Mohamed Toure kabini Washington ale bɛ o kunnafoniyaw walawala an ye. Tinubu ni farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu CEDEAO jamanaw tɔw ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka ɲɛnabɔli sɔrɔ ciden juru fɛrɛw fɛ hɛrɛ sira fɛ ka tɛmɛ fɛrɛ wɛrɛw kan da nin y'o fara a kan. Kuma fɔ ko ɲɛfɔ o jɔyɔrɔ nin tun bɛna to sen na ka sɔrɔ ka ɲɛnabɔli wɛrɛ makɔnɔ min bɛ se ka bɔ CEDEAO ka lajɛba damadɔ la alamisadon na walima min tɛ se ka bɔ a la. Adamadenw ka ɲɛnɛmaya bɛɛ nafa ka bon wa o kɔrɔ ye ko farafina tilebiyanfan jɛkulu ka latigɛ bɛɛ bɛna ta ka jateminɛ kɛ hɛrɛ sabatili ani yiriwali la marabolo fitinin dɔrɔn tɛ nga farafina fana a y'a hakili sigi k'a sɔrɔ a ma jira ni sɔrɔdasiw ka don Niger jamana na o sugandili bilala. Nigeria jamanatigi Bola Tinubu ka kumalasela Ajuri Gelale y'a jira kunnafonidilaw la ko sugandili si ma ban CEDEAO fɛ. CEDEAO tun ye bagabagali kɛ ko sɔrɔdasiw bɛna se ka don a la walasa ka jamanatigi Mohamed Bazoum bila a ka baara la min ye fangatiɲɛ ni fangatiɲɛni ye juillet kalo o tile 26 na. O bagabagali ni n'o ye tile 7 laban ye min dira Niger sɔrɔdasiw ma juillet kalo o tile 30 na CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ o ma kɛ tuma min na a banna karidon wula fɛ. CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ kura dɔ bolodara ka kɛ Niger jamana kɔ la alamisadon Abuja Nigeria faba min bɛ marabolo tɔnba ni ɲɛmɔgɔya caman ka baara ni ciliw la sisan. Ameriki jamana kɔkanko dɔnbaga ka fɔla ko hali bi ale kɔni jigi bɛ a kan ko fangadafiri gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔ ko nɔgɔya bɛna don o koɲaw la. Modibo Dambele ka bɔ Washington an ka lamɛn. An jigi b'a kan hali bi mais an bɛ kan ka ko lajɛ ni tiɲɛ fɛnɛ ye. Ni laseli kɛra Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiriso ale ka kuma latɛmɛla Matthew Miller fɛ. A ko an jigi b'a kan hali bi k'a fɔ ko dan bɛna sigi ni waleya in na. Mais o wagati kelen fɛnɛ na an ɲɛ b'a la kɛrɛnkɛrɛnyara la ka ɲɛsin saradasolakaw yɛrɛ ma k'a f'u ɲɛna jamana segibali sariya kɔnɔna la o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye. A o fɛnɛ fara a ka kuma latɛmɛna. Ameriki jamana ka kɛnɛmaya cidenya juru ɲɛmɔgɔ camancɛ ɲɛmɔgɔ filanan Victoria Nuland ko tɛnɛndon ani fangadafirilaw ye ɲɔgɔn ye ɲame. A y'a piripiri latigɛ k'a fɔ ko kumaw ko a gɛlɛyara kosɛbɛ ko wa ka bɛn fɛɛrɛ dɔ kan o ma se ka sɔrɔ. Tarata don sɔgɔmada fɛ saradasiw ka fanga mun bɛ yen ni ale ye Niger fanga dafiri ma sɔn farafina tilebiyanfan jamanaw ni o CEDEAO olu ka cidenw minnu tun bɛ fɛ ka taa ɲame ko u tɛ se ka na jamana kɔnɔ k'a sababuya kɛ lakanabaliya o kun ye. Matthew Miller y'a jira k'a fɔ ko nin ye waleya ye mun ye nimisa ko ye a ka kuma la ko an bɛna lajɛ hali bi nka an dalen don k'a fɔ ko gɛlɛya b'a la yaasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nin koya in na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Sɔgɔmada in na an bɛna maa min bisimila o ye Murulayi Angoyiba ye. Mondoro Meri Dakandu ani Mohamed Toure bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ lakana yɛrɛ koɲaw kan Mali cɛmancɛ bolo la. An ka jɛ ko lamɛn. Balimakɛ i bisimila. Assalamu alaikum warahmatullah. An bɛ yɔrɔ min na sisan jamanadenw jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan duniya kelenya ka cɛdenw minnu bɛ farafina kɛrɛnkɛrɛnna Mali la n'o ye MINUSMA o cɛdenw a fɔra cogo min na u bɛ k'u sen bɔ jamana kɔnɔ nka lakanabaliya nin o bɛ sen na halisa jamana cɛmancɛya na bi bi na an bɛ yɔrɔ min na e bɛ se ka mun de fɔ basigibaliya kan aw ka mara kɔnɔ n'o ye Mopti mara ye.
En tout cas mɔgɔ bɛ se ka i ka hakilina de fɔ jamana ko la surtout ni kɛra politique mɔgɔ ye ou bien ni kɛra kulu dɔ partisan dɔ ye. En fait à ce qui concerne le départ de la MINUSMA au Mali a fɔra ko MINUSMA mɔgɔ min ye kasibilen mɔgɔw ye u ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Hakilina min fɔra population caman fɛ o hakilina kelen min fɔra an ka autorité minnu bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ minnu bolo bi olu yɛrɛ bɔra ka a déclaration min kɛ k'u ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Bon u kɔni y'a fɔ u ye point damadɔ fɔ fana u ka taali kun fana ye min ye u y'o fɔ. O point ninnu cɛla n'i y'a lajɛ u jalakilen don kosɛbɛ k'a fɔ an ka jamana basigibali min bɛ nin u y'a yira k'a fɔ k'u sen bɛ a dɔw nɔ la. Maintenant an kɔni tɛna se k'a fɔ u sen t'a la mais ni ne yɛrɛ hakilina de bɛ fɔ ni jalaki kelen ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw kɛra yɔrɔ caman ni hali an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ o ɲɔgɔnna jalaki kɛra an tilala k'a ye tiɲɛ tɛ. U bɛ ka MINUSMA bɛ ka jalaki minnu na m'a fɔ a bɛɛ kɔni ye nkalon ye dɛ mais a tiɲɛw ka dɔgɔ a la a tiɲɛw ka dɔgɔ a la mais ala ka sini kɛnɛya di bɛɛ ma an bɛ jamana nin kɔnɔ peut-être que n'u taara ka bɔ yan an bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ don o ye tiɲɛ tɛ u jalakira fɛn o fɛn mun na n'u taara ka bɔ yan kɔni normalement an tɛna se ka segin k'a ɲɔgɔnnaw ye o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ye min fɔ ou bien u jalakira min na tiɲɛw de don. Donc fo an ka o donw de ye k'a fɔ u taalen kɔfɛ an y'u jalaki fɛn mun na an tɛ ka o ye an ka jamana kɔnɔ fo n'o don de sera an bɛ se ka fɛn dɔw sɛbɛntiya n'o tɛ bi bi in a bɛ ka fɔ cogo min na en réalité ne kɔni ne yɛrɛ ba kun kɔni a ma ne kun minɛ kosɛbɛ jalakili ba ninnu na cogo min na. Nin dɔgɔkun na dankari kɛrɛnkɛrɛn bolodara Banɲangara mara kɔnɔ ka fara minnu tun bɛ ka kɛ dɔgɔkun wɛrɛw la ayiwa yirala k'a fɔ ko maa caman fagara e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o kan. Sinon n'i ye jateminɛ kɛ tile filani nin na bingani min bɛ ka kɛ surtout jamana cɛmancɛ yɔrɔ nin na ka taa Banɲangara yɛrɛ mara kɔnɔ ka taa se Bankasi yɔrɔ ninnu na les 2 ou 3 dernières semaines n'i ye jateminɛ kɛ a bingali ninnu a cayara tiɲɛniw kɛra a kɔnɔ fagaliw kɛra a kɔnɔ baganw gɛnna u ye mɔgɔ dɔw ka kunasini ou bien kunasini wa an kɔrɔ yan nɔ samedi c'est ça à 18 km de Banɲangara u taara ka dugu dɔ kori u ye mɔgɔ min faga dɔw b'a fɔ a ka ca ni mɔgɔ 10 ni kɔ ye dɔw b'a fɔ a ka ca ni mɔgɔ 20 ni kɔ ye. Donc o dugu kɔnɔna na u ye baganw gɛn ka tila ka dugu yɛrɛ jɛni donc o kɛra an kɔrɔ kunasini à 18 km de Banɲangara. Donc c'est à quelques kilomètres du camp militaire de Seware. En tout cas hal sisan am kon u jalakiri min kun kɛra ka tɛmɛ fɔlɔ hal coup d'état kɛra wagati min na 2020 IBK ka coup d'état kɛra wagati min na jalaki minnu kɛra k'a fɔ olu kɔni ye coup d'état nin kɛ kun min na basigibali bɛ jamana kɔnɔ a bɛ ka warankata ka taa o de kɛra sababu ye u ye a coup d'état kɛ o kɔni de fɔra u ka déclaration fɔlɔ la an ka jamana ɲɛmɔgɔw. Donc hali bi an kɔni ɲɛ b'a la cogo min na n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ n'i ye analyse kɛ 2020 ka na bi la ni fɛn ma fara a kan fɛn kɔni ma bɔ a la ni fɛn ma fara a kan n'i bɛ tiɲɛ de fɔ koyi parce que an bɛ jamana nin kɔnɔ an ɲɛ b'a la a bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka jigin ka taa cogo min na an kɔni ɲɛ b'a la maintenant fɛn dɔ f'i k'a fɔ n'i kɛra fɛn dɔ jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye i k'a fɔ mɔgɔw k'a faamu cogo min na yanni don dɔ ka se aw yɛrɛ aw bɛ nin kalama ou bien nin kun bɛ tan aw m'a fɔ an ɲɛna ou bien an kun t'o kalama o fana don bɛ na donc yanni o don ka se ala de b'a dɔn sini bɛ ka min labɛn k'a sigi an ɲɛ ou bien k'a bila an ye mais o bɛɛ la an hakilina bɛ min yira an na an b'o fɔ ka taa 2020 na ka na bi an kɔni tɛna se k'a fɔ ou bien jamana den yɛrɛ k'a fɔ dɔ bɔra a sécurité la dɔ bɔra a insécurité yɛrɛ la jamana cɛmancɛ in na ka taa nord la mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ dɔ de bɛ ka fara a kan don o don kalo o kalo san o san an bɛ ka opération modèle wɛrɛ ye an ma deli ka minnu ye fɛn kelen min bɛ se ka fɔ o kɔni a ma dogo mɔgɔ la maramafɛn kɔni sanna an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo o kɔni o tɛ se ka dogo o caman nana tuguni fɛn filanan n'a bɛ se ka fɔ u ka kan kɔni attaqueli u y'o nɔgɔya dɔ bɔra o la ka taa kan kuturu attaquer dɔ bɔra a la o fana dɔ bɔra a la de n'o tɛ a ma dabila parce que en même pas 3 semaines min kɛra Nara je crois que Nara mara la bɛɛ y'a ye donc o fana juguyara hali sisan ne kɔni ma communiqué jɔnjɔn ye a la venant
des autorités. Dankaru de bɛ ka boloda a mara bɛɛ kɔnɔna na ka ɲɛsi finitigiw ma ka ɲɛsi sigidadenw ma tɔɔrɔ ni bingani e bɛ se ka mun de fɔ aw yɛrɛ min bɛ kɛnɛ kan min bɛ sen na sisan nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ka d'a kan caman ka yɔrɔ bila maa jugu ninnu ka binganiw kama. Civiliw fan fɛ ou bien dugu ka bin dugu ka bin population yɛrɛ kan o kɔni dɔ kɔni ma bɔ a la ni fɛn ma fara kan o fana ye réalité min mɔgɔ n'i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ se k'o faamu donc o kɔni o ye insécurité yɔrɔnin de ye en réalité jusqu'à présent ça ne va pas donc u kun ye coup d'état kɛ kun min na u y'o min fɔ fɛn kɔni ma bɔ a la donc a bɛ se ka kɛ olu y'a kɛ kun dɔ de la mais nin de kɛra olu fana ka fɔta ye ou bien nin de kɛra u ka argument ye ka se ka u ka coup d'état ni maintenir c'est possible sinon en réalité fɛn kɔni ma bɔ a la pour le moment ça c'est mon avis et mes analyses propres à moi. An bɛ taa Niger jamana kɔnɔ ɲangini min bennen don a jamana kofɔlen kan CEDEAO jɛkulu fɛ Niger jamanadenw bɛ ka a kɔlɔlɔw dɔn nin waati in na hali n'a sɔrɔ ni fanga dafiri in kɛla maa dɔw fɛla ye maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ ka u ka nisɔngoya jira sabula daladumuniw olu caman sɔngɔ yɛlɛlen don nin waati in na an ka lasigiden min bɛ Niamey Mahamudu Kaba Jakite ale y'a senfa ka se sugu kɔnɔnaw la a ye min sɔrɔ an ye an ka jɛko lamɛn. Jama bɔra ka cari kosɛbɛ place de la concertation kɛnɛba sanfɛ Niamey ni o ɲɛsinen bɛ député bulonba ma nka wulikajɔ fanga ma bonya kosɛbɛ sabula jama fanba bɛɛ tun ye sifinw ani denmisɛnninw de ye wa sɔrɔdasiw tun tɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni Niger ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ko 63nan ye maaw y'u kanw na se tuguni ni karidenw wulikajɔw tun bɛ Faransi de kɔnna kosɛbɛ alamisa ta ɲɛsina CEDEAO ani Nigeria de ma u ka lasigiliden Niger yan nɔ ye laseli sɛbɛ cikunu Niger kɔkanko minisiriso la ko k'a fɔ CNSP cɛdenw ɲɛ k'u ka lasigiso ni o ye ambasadi ye o lakana walasa jama kana ta tiɲɛni kɛ ye nka jama ma i ɲɛsin ye ma u y'u ka welewelekanw bila ka taga CEDEAO de yɔrɔ ani Nigeria dɔw ko olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Nigeria ni Niger bɛɛ ye jamana kelen u jamanadenw caman bi kan kelen fɔ ni o ye Hausa ye wa dancɛ dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o Nigeria de bɛ CEDEAO ɲama k'u bɛna kɛlɛ wuli Niger. Il disait qu'il est prêt pour la guerre pour venir. Ale de m'a fɔ ko a labɛnnen don kɛlɛ kama ka na Niger lakari miniti kelen kɔnɔ wa a ka sɔrɔdasiw ka ɲɛma ye o de fɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka Niger lakari an b'a fɔ a ka tila Boko Haram na fɔlɔ kungow bɛ ale da la min ka jugu ni anw ta ye ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɛ ka farafinna dɛmɛ a ka taga Boko Haram kama n'o tɛ CEDEAO sɔrɔdasiw fa tɛ u la n'o tɛ cogoya jumɛn Benin walima Togo walima Senegali o sɔrɔdasi b'a fɔ k'a bɛna bin Niger kan olu bɛna se k'a fɔ cogo di k'u bɛna bin u sɔrɔdasi ɲɔgɔn Nigerkaw kan ko ka civili dɔ sigi fanga la min bɛna maaw joint ka na maaw janfan hali ni Russie drapeau tun b'a yanga ka caya u ye folikanw caman bila ka taga Burkina Mali Lajinɛ ani Algérie de yɔrɔ wulikajɔ in labɛnna kulu fɛ min bɛ wele M62 o tɔn in bangena nin ye a san kelen ye wa u ka wulikajɔw caman bi kɛ ka Faransi de kɔn nin wagati in na u ka ɲɛmaa bɛ kalo 9 kaso la min daminɛna avril kalo tɛmɛnen Seydou Abdoulaye tun minɛna Mohamed Bazoum ka fanga fɛ sabula k'a bɛ kunnafoniw jɛnsɛn min bɛ fitina wuli ko Mali ni Burkina jamanadenw k'u hakili to u yɛrɛ la k'u labɛn ka CEDEAO sɔrɔdasiw makɔnɔ. Nous demandons aussi au Mali an b'a fɔ Malikaw ɲɛ ani Burkinakaw ani Nigerkaw Mauritanikaw Lajinɛkaw Algérikaw Faransini ani CEDEAO kama o kɔfɛ walasa ka bingani wale kɛlɛ sabula bingani wale in a jagoya tagara de ka a sigi an da la an b'a fɔ Niamey ni a laminikaw ye ani duguba kɔnɔlaw u ka fɛɛrɛw ta walasa u ka to ka jama lajɛn siradaw la fan bɛɛ fɛ walasa k'u labɛn CEDEAO ani Faransi ka bagabaga kama u kana na bala jamanadenw na. Nous demandons population de Niamey et de ses environs et à l'intérieur du pays d'instituer des campements populaires pour rester vigilants et sereins pour le combat contre la menace de la CEDEAO et de la France. Kuna shini ni kunungo Faransi ye aka jamanaden ba kelen ani kɔ de labɔ Niger kɔnɔ Amérique ni Royaume-Uni fana ko u b'u ka jamanadenw labɔ M62 ɲɛmaw ko kɛlɛ tɛ Niger ni kɔkan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Vous avez vu à cette manifestation qui est pacifique. Aw yɛrɛ y'a ye nin wulikajɔ basigilen in na Faragɛ jamana ka kunnafonidilaw olu bɛɛ tun bɛ yan u y'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ gɛlɛya fosi tɛ ani Amérique ni Europe jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ o bi an ni Faransi de ka politiki cɛ an fɛ yan an ti sɔn min ma o ye Faransi de ka jɔnmaya ye k'a ɲɛsin Niger jamanadenw ma ani Sahel jamanadenw ma.
peuple nigérien et du peuple du Sahel. Alini aya soro wulikajo kacha ka CNSP cedon jukorma don ma chama fana be jamana in kono munu mason fanga dafrima kunungo Niger baro mauye fanga dafri in kon wa jekulu chama fana be munu ko u mason kabini kuna shini kurantige u chaya lembe jamana in kono fambe Mohamed Bazoum yere krefema do ya lase ko sorda suye kurantige Bazoum yere ka sokono kabini kunungo nege kanya tan ani kelen wati wa ku kelen be ka gerenteun sigi aka nege julu kan mi mato aka wolelu tise ka sira soro bit CEDEAO ka ciden do kan kana kuma nyoya keni sorda suye Mahmoud Kabajakite VOA Bambara Niamey, Niger. Siaka Traoré ale be farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ɲɛfɔ an ye. Muso sedantolantan kunda farafina Bamako AS Mandé ni Sierra Leone mogu ye mo be ɲɔgɔn sɔrɔ bi arabadoya in na u tɛ kalo tile 9 san 2023 a ɲɔgɔndan bɛ don Ligue africaine des clubs champions féminines éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don Côte d'Ivoire 2023 hukumu kɔnɔ ɲɔgɔndanw bɛ ka tan Liberia jamana kan zone UFOA a ɲɔgɔndanw don AS Mandé ka boko fɔlɔ la hakilina jiginna kunasini ntɛnɛ a ye se sɔrɔ kosɛbɛ Liberia détermine géologie kan celu 3 kanankolo laɲini kelen de bɛ yen AS Mandé muso sedantolantanaw bolo k'a ye Côte d'Ivoire Ligue kɛnɛ kan Umu Kone AS Mandé muso sedantolantana nisɔndiyara. Déjà un 3 points sɔrɔ n content don vraiment kuma tɛ ne da ni joie dɔrɔn tɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ qualifier an nakun y'o de match in bɛɛ ye finale de y'an bolo an ka laɲini ye min ye o ye qualification ye. O nisɔndiya kelen don AS Mandé jɔkɔlɔsiba Fatumata Karanta o bolo. An ka 3 points ta ça reste le deuxième match an b'a essayer ka baara k'o la pour que ka o 3 points ta dɔrɔn k'an da bɔ kuma la. A bɛɛ ye finale de y'an bolo. Mariam Samake bolo hali n'a y'a sɔrɔ olu tɛ mɔnguemo dɔn baara bɛ senna ka se sɔrɔ. An ye baara kɛ an jilaja malgré fatigue man kan an sera ka an jilaja ka victoire in ta match prochain contre Sierra Leone an t'olu adversaire dɔn mais Ala sɔnna ma an bɛna an préparer. Fatumata Doumbia n'a bɛ wele Raoul ale y'a yira ko ɲɔgɔndan ninnu na fɔlɔ de ka gɛlɛn o ɲɛ sɔrɔla se sɔrɔla o kɛnɛ kan. Jésus yɛrɛ ka confiance sɔrɔ ka se ka ton ballontan tɔ kɔnɔ ka ɲa n'Ala sɔnna an b'an bolo di ɲɔgɔn ma tuguni ka effort fourni pour que match tɔ ninnu fana bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na inchallah ballontan fana détails b'a la quoi mais an bɛ Ala deli on va faire tout pour que a bɛ se ka ɲa cogo min na an bolo n'Ala sɔnna. Hali n'a y'a sɔrɔ AS Mandé muso sedantolantanaw sɛgɛnna u b'a kan jalatigi Fatumata Jara ka fɔ la. An tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jouer an ye dusu ta et puis an ye entraîneur lamɛn an gagnera match filanan n'Ala sɔnna ma an b'o préparer ka ɲɛ parce que ni match y'a sɔrɔ an sɛgɛnnen don fatigue b'an kan an yɛrɛ y'a senti mais n'Ala sɔnna ma déjà match kɔni na o b'a sɔrɔ an yɛrɛ sɔrɔ u siginna an bɛ qualification d'u ma fo Mali la. AS Mandé degeli karamɔgɔ Mustafa Layiko Traoré bolo se bɛ sɔrɔ Liberia kɛnɛ kan a ka tɔn bɛ ye Côte d'Ivoire Ligue la. Musomaninw ye ballon min tan bi a ye mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya ne hakili bɛ qualification na ma siga qualification na hali dɔɔni na donc n sigilen bɛ n'a ye welekan min bɛ n bolo Mali public ballontan ka d'u ye mais muso ballontan t'u ka ba ye u ka yɛlɛma muso ballontan na ka se ka muso ballontan sankɔrɔta dɔɔni jamana in kɔnɔ a bɛ diya n ye. Liberia kaw fɛ yen zone UFOA A kɛnɛ kan club 4 cɛman kelen de bɛ qualifié min ka kuru mana caya ni ɲɔgɔndan kun cɛra ale de bɛna UFOA A jɔyɔrɔ fa Côte d'Ivoire kɛnɛ kan. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. aw minnu bɛ k'an lamɛn nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye 00 20 24 30 46 001 20 24 30 47 16 aw b'o kɔgɔri ni ka aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la ka segin k'a fɔ aw ye a ka d'an ye kosɛbɛ ka musolakaw kumakan mɛn an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ayiwa tabale lamɛnbagaw an sela ka nin kunnafoni ninnu de sɔrɔ ni k'u walawala aw ye ka bɛn bi arabadonya in ma aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw bɛ nin kunnafoniya ninnu sɔrɔ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati an ka fiɲɛ tugukala kan Bamako 102.0 nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Dadi Balawe bolo ka bɔ Washington ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate. Ayiwa aw kana ɲina k'aw ka cikanw to an ye an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira kan n'o ye 001 20 24 30 47 16 sini ka taa bila jumadon na aw bɛna kunnafoniya Zenabu Tiro fɛ a k'an bɛn ntɛnɛ nata ni Ala m'an ka jɔnya yira an na aw ni ce aw ka tulomajɔ la.